Europe, la famille, ni Mimi Fana Bafé. Point d'interrogation. Kana tɛmɛ nin conseil in na ka sɔrɔ I ma bɔ a jara la mɛn. Ne balimamuso kana kulonkɛ masaw la dɛ surtout fa ni ba bɛ Ala bolo i n'a fɔ jama ni sanu ne balimakɛ bibi na e bɛ ba i wolofa la sabula ko fɛn t'a kunna setigi ye Ala de ale de bɛ fɛn di mɔgɔw ma wa ale fɛnɛ b'a minɛ e bɛ ɲɛbɔ tɔɲɔgɔn minnu fɛ olu fa villa bolo so caman bolo soko in tɛ o setigi ye Ala de Ala mun y'a to olu ma a se bɛ o Ala de a b'a minɛ o la sini ne balimakɛ o la I janto I wolofa la ani woloba adamaden o adamaden I janto I masaw la adamaden o adamaden I fa n'i ba n'i ye kulonkɛ k'a la I t'u k'i fadenw na cɛ kɔnɔ fadenw senna samara hali I t'o sɔrɔ fa bɛ Ala bolo de fa ye danaya fɛn de I n'a fɔ I ba bɛ cogo min na ne balimakɛ ni conseil kɔfɛ Sabou ka Momo ani karamɔgɔ aw ka titɔw sigi dɔrɔn ani ka YouTube aw bɛ vidéo tɔ sɔrɔ salamu alaikum